Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajabate k'a dɔn hɔrɔnya tɛ sagamɔnɛ ye fiyewu min bɛ yaala maanifin nɔfɛ hɔrɔnya ye kɛwale ani jogo ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u wale ɲuman dɔn ni nin danna in gosira anw fɛ yan wajabate a bɛ maana de kofɔ maana min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana kunnafoni dini ma wajabate anw kɔni ye lasilikɛla ye nka a baara kɛba maa minnu b'a bɔgɔ nɔɔni minnu bɛ si ɲɛna kunnafoni ɲinini na suko ni dugusɛjɛ cɛ wajabate o ye sɛbɛnnikɛlaw de ye sɛbɛnfura dun ka ca bi jamana kɔnɔ parti politique cayara cogo min an sɛbɛnnikɛlaw a n'an kumakɛlaw wajabate an fana sɛbɛkɔrɔ cayara nka nin si tɛ baasi ye nin bɛɛ kun de ye jamana kunnafoni ka se ka sɔrɔ k'a ɲɛdɔn ni min ma dɔ sɔrɔ dɔ wɛrɛ n'o sɔrɔ wajabate k'a dɔn a fɛn o fɛn n'a kɔni sɛbɛnna anw b'a lakali wajabate lakali i k'a dɔn o ye wajibi ye wajabate ni kilisi dir'i ma bamanankan na n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la o y'a yɛlɛmani ye nɛgɛw kɛra fɛ sɔgɔmada in na a mɛ Jakite kalanden caman b'a na a nagakɔrɔ la Jibi Jakite bita ye Jibi ye a n'a ka kalandenw tanama wa u bɛ yɛlɛ de sigi ɲɛ kan n y'a f'i ye n ko n'i yɛlɛ sigi ne ɲɛ kan n tɛ foyi ye ye fɔ n ye minɛ Jibi don dɛ Jibi i k'a dɔn a n'a ka kalandenw wajabate an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn sabula i k'a dɔn an n'olu de bɛ jɛ ka baara kɛ e ni ne fila an dɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn wajabate ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo wale sisan Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Batungara naamu bala tɔgɔ bɛ di wajabate naamu n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon wajabate ni sɛ ko ngɔnɔndimi b'a la kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ a kisi kelen cira ka ban wajabate k'a dɔn sɛbɛnfura bigoma bila bɔli la wajabate i k'a dɔn siɲɛ 214 maa min y'a sɛbɛ a tɔgɔ de ko Birino Jegesebeti Birino min ye Birino de Segebeji wajabate k'a dɔn a ko yɛlɛmani kɔni Mali gouvernement kɔnɔ o kɔni ye sigi kɛ ngɔnɔ ye sabula fɛn o fɛn n'o kun labɛnnen bɛ walima o fɔlen don wajabate k'a dɔn gouvernement yɛlɛmani i k'a dɔn waati kunkurunin jamanakuntigi min ye kɛlɛ Asimu Goyita miyankakɛ ni hakiliw bɛ ɲɔgɔn na wajabate sabula min ni min fɔra ka da ɲɔgɔn kan a waati a sera ANR wajabate k'a dɔn o ye yɛlɛma kura ye ɲɔgɔn bɛ ba min kɛra i k'a dɔn kunnafoni caman dar'o la a kuma kun b'o kɔnɔ wajabate i k'a dɔn camancɛ fanga a kan ka ta babu min na ka taa bila danga min na o fana fɔra i k'a dɔn o dɔnna wajabate k'a dɔn hakilinaw ani baara minnu fɔlen don o dɔnnen don dɔw yɛrɛ daminɛna min ye CNT ye n'o ye debitobulo ye wajabate k'a dɔn maa 121 dɔ farala ka o sɛbɛnfuraw yɛrɛ kɛra ka b'a ka mɔgɔw sugandi maa 147 min kun fɔra fana o de ye gouvernement yɛlɛmani ye wajabate i k'a dɔn maakuraw ka don wajabate k'a dɔn dɔ ka fara jɔkundama kan politiki tɔn wajabate k'a dɔn minnu dati kuma na minnu de politiki baara la jamana i k'a dɔn a maakulumaw nin bɛɛ lajɛlen de kan ka wele min b'a to ayiwa jamana bɛ taa bolo kelen da sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla o kuma ninnu kɔni ɲɛ tiɲɛ ye Asimu Goyita an bɛ donni minɛ ko bi a sigilen don k'i miiri cɛ wa yalima muso wajabate k'a dɔn ayiwa maa fila kɔni bɛ yen minnu kɔni ni bolokɔni kun ɲɛsinnen don olu ma olu ni premier ministre de ka kan kɔrɔlen Choguel Kokala Mayiga wajabate k'a dɔn ayiwa bana de y'ale bila lafiyabɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛnɛyara min'a da ma jɛn a bolo i k'a dɔn premier ministre baara a y'a sɛbɛkɔrɔ kɛ fo ka taa se farigan ma yalima a bɛ segin ka na wa wajabate n'o tɛ i k'a dɔn ayiwa sɔrɔdasi jalatigi min ye colonel Ablaye Mayiga ale de kun ye baara in da waati la o de fɔra wajabate k'a n'a ta waati la yanni Choguel ka labɛn sɛbɛnnikɛla ko yalima a na tɛmɛ n'a ye wa o ɲininkali fana tɔmi bɛɛ yalima nin maa fila fɔn fɔ filɛ yalima jɛn kɛ nin bɛɛ kɔ ayiwa ni kana ni maa kura ye wa o fana hakilina a n'o ɲininkali tɔmi bɛɛ siga kɔni tɛ min na wajabate nin fɔn o fɔn fɔlen filɛ nin kelen dɔ la kelen kɔni bi kɛ nka min kɔni bɛ yen ayiwa n'o fana wajibiyalen don o de ye maakuraw weleli ye ni kana don gouvernement na sɛbɛnnikɛla ko o ye wajibi ye maakuraw ka weleli kɔrɔ tɛ k'a fɔ kɔrɔlen caman bɛ yen wajabate olu bɛ t'u jɔyɔrɔ la min n'a jɛngɛnna wajabate minisiri dɔw bɛ yen olu dɛsɛra kolokoto hali ni to a ma fɔ wajabate i k'a dɔn o minisiri caman bɛ yen minnu kɔni ka baara ma ɲɛ u bolo olu falenni ani olu bɔlen gouvernement na wajabate k'a dɔn sigi kelen don k'o kɔnɔ n'olu bɔra la olu nɔbila ani maakura wɛrɛ minnu bɛ wele jamana densɛbɛ
bɛɛ lajɛlen na politique tɔn fara i k'a dɔn a wa société civile min ye a wa cɛw ni muso denmisɛnw ani musow ye bɔ jabate nin bɛɛ lajɛlen kamaruli ɲɔgɔn kan o ye wajibi ye nka min b'a to an tɛ fɔ an jigi kɔ bɔ jabate o de ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ a ko kana kɛ ten bɔ jabate k'a dɔn a ka wolomaden k'a sɛnsɛn cɛmancɛ fanga kuntala man jan bilen cɛw ni muso minnu bɛna ta ni ka gouvernement baara kɛ u ka kɛ maa ye maa minnu b'u nakun dɔn u b'u sigi kun dɔn bɔ jabate k'a dɔn nakun ka kɛ jamana ko ye baara ni baara min bɛna kalifaw ma a dɔnnen don waati kunkurunin kɔnɔ minnu bɛ se k'a kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tuma ne bɛ tigɛ dɔn l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye badabada Masire Jɔpo ko karamɔgɔ dɔ bɛ tuma a tɛmɛ ka sɔgɔbɛli kɛ Masire y'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo karamɔgɔ dɔ bɛ tuma hali bi ye Mandi a ko jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta karamɔgɔ dɔ bɛ tuma a b'a sɔn sanjukɔrɔ wɔsi de ti dɔn n'o tɛ a n'a ka cɛdenw bɛ baara min na Maliko la bi a ko kɔlɔkɔlɔ ko tɛ a ko dɔɔni o ti tɔ to foyi la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye n'olu bɛ ka lakana baara sabati a ko Mali dugukolo karamɔgɔ dɔ b'a tuma fiyɛ a ka bon fo ka dama tɛmɛ janko min ye jamana 3 frontière ye Bamanchu de kɛmɛ ka yen kɛ u ɲaga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamanchu de bɛ to ka poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ i b'a fɔ ko digiɲɛ a k'u mana fa togo togo karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a fɔ ko usine de bɛ min b'u dilan a ko ni Bamanchu ninnu karamɔgɔ dɔ b'a tuma dɔ wɛrɛ tɛ ko ye janfaba kulew de don min ye k'a ɲɛsin an ka jamana ma nka ka a mɛn o mɛn u bɛ t'u dɔn ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bamanchu yɛrɛ dama ka jarajakulu ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma u karilen bɛ ɲɔgɔn na n'u ka tɔn kofara o bɛ tali kɛ État islamique kan karamɔgɔ dɔ b'a tuma i b'a ye k'a fɔ Bamanchu kulo dɔ wɛrɛ t'u bolo o de ye ni ka taa bi dugudenw kan n'i y'a lajɛ u bɛ ka bi dugu minnu kan o de ye Ansongo marabolo ani Gawo marabolo karamɔgɔ dɔ b'a tuma dugudenw kamana gannen bɛ min ye diɲɛ ma don o don ye u nata ta don dugu dɔ la min ye dugudenw ye k'u ka baganw bɛɛ lajɛlen bɔsi ka b'u bolo jagoya o tuma ni k'u kɛ senamafɛnmaa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye autodéfense dɔw bɛ maa minnu bɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ dimina u tɔɔrɔ la min kɔni u ka dugu ye a bɛ ka kɛ ntomow sigilen ɲɛna u n'u sen don kɛlɛ la o maaw fana karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'o bɛ tali kɛ min ye gatiya ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma o ni a ɲɔgɔnna caman olu kɔni fana y'a lajɛ sa ni ka marifa ta min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u dɛmɛ jamana lakana baara la maa minnu bɛ yen ni hakilina wɛrɛ t'u la ni ka bin kɛ dugudenw kan karamɔgɔ dɔ b'a tuma ni ka taa sira daw ɲɛ min ye gatiya maaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma u taara sira da min ye ni Bamanchi kule ninnu ɲɛ taafan t'u la nafan t'u la min ye tiɲɛni jugu ye ni k'a ɲɛsin an ka faso Mali ma ni k'u fana ni kɛnɛ karaba a ko gatiya n'a ka cɛdenw u ye min ye ni terroriste nu maa minnu ni kɛnɛ karaba a bɛ t'i jɔ fo maa 50 ani ɲari la min ye u bolominɛw ye k'o ntaraki ka b'u bolo u ka kalashnikov u ka minɛnw ka taa bila u ka marifaw ka taa bila min ye u ka lakodɔnni sɛbɛnw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma min kɔni ye sebaaya ye gatiya n'a dɛmɛbaaw k'u y'o sɔrɔ terroriste kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye terroriste ye u ka tɔn 2 bɛ olu kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na u ka karili ɲɔgɔn na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o de ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ ye min ye ni marabolo o ton ye ni marabolo ye ne de ta ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma o kolokolokan o sama-samani barika bonyara f'u ye marifa ta ɲɔgɔn kama o marifa talen karamɔgɔ dɔ b'a tuma u ye ɲɔgɔn bon ni ka tila ka ɲɔgɔn fa min ye dugudenw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ fɛnkoloni 2 kɔni k'i ni ɲɛsin dɔ ma dugudenw fana y'u tilakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ dɔ b'a tuma min kɔni kɛlɛ k'a damajaw si la n'o ye JESIM ye ani EJS ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ni tɔn kule 2 n'o ye terroriste ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ni jugu bɛ an ka jamana kɔrɔnfɛla la bi n'o ye Ansongo marabolo Gawo marabolo ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma a bɛ ni tɔn 2 bolo tile tɛ bɔ ka bi abada n'u m'u ka tɔɔrɔ jugu ni dangana jugu ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ a ko maaw danbɛ bi sunatu ye bi karamɔgɔ dɔ b'a tuma jatigɛ banbali nka min ye kɛlɛkɛcɛw ye k'ale bi an ka jankan bolo di ɲɔgɔn ma o kuma janko bɛ se k'u ka daga jugu ta ka bɔ an da la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Bɔjibate sɛbɛnfura in bi ko maa bila bɔli la a bɛ ne ka san 20 bɔ Bɔjibate k'a dɔn a bɛ fasiri nka maa min ye nin sɛbɛn o tɔ de ko Baba Danbɛlɛ ko Bɔjibate k'a dɔn a wa jiriden min ka kunba o de segin fa ka teli Bɔjibate n'a ma ɲɛ k'a fɔ a wa tigi tɛ basi la i k'a dɔn namasurugu dun tɛ Ala dɔn Bɔjibate fɛn min ka nin na o de ye wulikajɔ ni cɛsiri ye joona i bɔra k'a fɔ Gawo n'a lamini i k'a dɔn Bamajan wale a barika bonyana
lakana kɔni lakanabaliya dugu jɛra maanifi tɛ taa yɔrɔ de yɛrɛ la bin bi kɛ maanifi ka sufɛ ani dugu jɛlen yɛrɛ gaki ka se k'a ban k'a dabila wajaba tɛ an ka sɔrɔsikulu min ye faamaw ye o nana wuli ka jɔ boloda ni ka jɛkulu kura sigi min kɔni bɛna kana de sabati i k'a dɔn Gawo n'a lamini na o jɛkulu kura a n'o kɛlɛbolo kura u k'o de ma ko dugubasigi wajaba tɛ k'a dɔn nin ye sɔrɔsikulu ayiwa u ka bolofara kura ye min kɔni sigira sen kan ayiwa duwakun laban in na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ bonya ani baara daminɛ a bɛɛ lajɛlen taara ka taa di min kɔni ye ayiwa commandant de défense min bɛ ayiwa a yɔrɔ la ni o ye commandant de défense numéro 1 colonel Isa Bagayɔgɔ wajaba tɛ k'a dɔn ale de ye kɛlɛbolo in ye ayiwa ni ka a sɛbɛntiya ni ka baara fɔlɔ daminɛ a don min ye sɔrɔdasi jalatigiw ye kɛlɛmasa damanda sɔrɔdasi kunda a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan dabali ni fɛɛrɛ ani hakilina minnu bɛ da tigɛ min b'a to a bamajɛwale a bɛ duga cogo min Gawo a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko wajaba tɛ k'a dɔn civiliw tɔɔrɔ la u ɲanina bin bi k'u kan bolofɛn tɛ to nabolomafɛn tɛ to ni yɛrɛ tɛ to wajaba tɛ fɛn o fɛn bɛ se ka nin ko in sabati ni k'a don bɛrɛ la wajaba tɛ ni sɔrɔdasi ni marifa yɛrɛ de tɛ i k'a dɔn a tɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jateminɛ nana kɛ min ye marifatigi ye cɛ 100 ani cɛ 18 wajaba tɛ k'a dɔn sɔrɔdasi bɛɛ gendarme bɛɛ sɔrɔdasi bolofara fɛn o fɛn n'a bɛ yen o bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la gendarme ka taa se protection civile ma wajaba tɛ i k'a dɔn ani polisiw nin bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan cɛ 200 ani 18 dama ko ma mina ka d'u ma min ye mobili ye mobili minnu bɛ ni bilendenw don wajaba tɛ i k'a dɔn o den 20 mototigi o ye tan ye wajaba tɛ i k'a dɔn ayiwa marifa sugu o sugu ani lakana sugu o sugu n'o kan ka kɛ wajaba tɛ nin bɛɛ lajɛlen dafalen don ka cɛdenw da u ka ɲɔgɔn salo wajaba tɛ dugu bɛ lamini su fara tile kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye commandant ye n'o ye kɛlɛmasa ye Isa Bagayɔgɔ wajaba tɛ a y'a jira k'a fɔ patrouille de bɛna tugu ɲɔgɔn na su fara tile kan Gawo n'a lamini na wajaba tɛ u tɛ tɛmɛ yɔrɔ foyi la i k'a dɔn u tɛ tɛmɛ maa si den kelen na n'u min laroué wajaba tɛ o de la Gawo kun min ka kɛ batɛmɛsira ye wajaba tɛ sabula mobiliw sɛbɛnda wajaba tɛ i bɛ mɔɔ dasilen de mobili kɔnɔ ayiwa minnu bɛ marifa dasilen banamininen b'u sen kan yamaruya foyi t'u bolo sɛbɛnfura foyi t'u bolo wajaba tɛ k'a dɔn ko in yɛrɛ daminɛ furadama ayiwa samedi tɛmɛnen ka n'a bila bi la mobili min minɛnen don ka t'o bila gendarmerie la a ka ca ayiwa ba n'a si ye wajaba tɛ sabula u y'a ye k'a fɔ yen kɔni bɛɛ lajɛlen b'i sago ni dunga de la wajaba tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye ɲininkali ani sɛgɛsɛgɛli wajaba tɛ su fɛ tile fɛ wajaba tɛ k'a dɔn yamaruya tɛ mobili foyi bolo mototigi foyi bolo k'a fɔ de i b'i sago ni dunga kɛ k'a sɔrɔ i ma ɲininka armée de guerre bɛ se ka kɛ civil bolo cogo di i n'a bɛ yala dugu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin damanda de kun ye balawu ye wajaba tɛ k'a dɔn olu kɔni ye baara daminɛ u tɔ ka fori ka bɔ fo Gawo yɔrɔ jan ni ka segin ka na n'u ni cɛ o cɛ bɛɛ na wajaba tɛ mobilitigi nugusotigi kurundigi wajaba tɛ i k'a dɔn i b'i sɛgɛsɛgɛ i b'i laroué fɛn min b'i bolo i t'a kun ani nakun ye min ye o ka se ka dɔn n'o tɛ Gawo n'a lamini digi kɛr'u la u ka baganw nafolomafɛnw wajaba tɛ k'a dun y'a bɛɛ lajɛlen sɔn ni ka hadamaden ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko min ye nin kɛlɛ bolo min n'a sigilen bɛ n'u k'a ma ko dugubasigi sɔrɔdasiw wajaba tɛ n'u ka marifaw de bɛ yaala la a bɛɛ lajɛlen Mali sɔrɔdasi lakanabaw ye gendarme policier sɔrɔdasi i k'a dɔn ka taa se gardi ma wajaba tɛ ani awa sapeur pompier olu de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara in kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye wajaba tɛ naamu mbala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Bala Sumayila Tarawele Bala ko karamɔgɔ daba tungura min ye kayikaw ye u ko k'u ɲɛ mɛnna sira la sɛbɛnnikɛla ko a kana kɛ jamana masakɛkɔrɔ ka kumakan ye karamɔgɔ daba tungura min kɔni ye dolo kujan ye i b'a ye k'a fɔ ka dugudenw laɲagari k'u lanisɔndiya k'a kɛ tɔ
sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye karamɔgɔ daba tungara u ye kumakan caman fɔ a bɛɛ lajɛlen bɔra tasira fɛ a ko min ye terrain ta in ye maaw bɛ ɲini ka sigasiga dɛ a ko an ma taa yɔrɔ janna fɔlɔ a ko min ye juillet kalo tɛmɛnen min ye an ka transport ministre ye n'o ye madame Dambele Madina Sisɔgɔ ye karamɔgɔ daba tungara jamanakuntigi tɔgɔ la a ka gouvernement tɔgɔ la a ye terrain kɔni a wulili kuma fɔ min ye terrain kelen kɔni karamɔgɔ daba tungara bɔra Bamakɔ Korofina ni ka kunda Kayi kan sɛbɛnnikɛla ko min ye terrain ye ka taa sira dɔdɔlima k'a lajɛ sabu ye wulikajɔw de kɛ min ye gari bolofara minnu bɛ sira la n'o bɛ t'i jɔ 19 na u y'o bɛɛ lajɛlen dilan k'o ban a ko min kɔni ye pɔnw ye karamɔgɔ daba tungara olu fɛnɛ caman dilanna hali bi min kɔni ma hinɛ ka taa bila Tugoto karamɔgɔ daba tungara o bɛ o pɔnw olu dafɛ hali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko terrain mun bɔra Bamakɔ ni ka taa Kayi a kɛra nisɔndiya belebeleba ye dugu minnu bɛ sira fɛ dunu ni balaw karamɔgɔ daba tungara min ye tigɛrɛ ye cɛkɔrɔba dɔw y'u dɛbɛ ni ka n'u jo ka terrain lajɛ nin ye kurun de tɛmɛtɔla ye tabari kala sɛbɛnnikɛla ko o nisɔndiya o muguri karamɔgɔ daba tungara ko hali bi taama bɔ sisi ma bɔ a ko mun ni mun de bɛ nin ko in jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ terrain baara bɛna daminɛ kura ye min kɔni ye dugudenw ye u ko n'o kɛra o bɛna kɛ tabari kala ye min ye dugumɔsira o bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen don mobiliw tɛ se ka boli ka se min ye pankuru ye karamɔgɔ daba tungara o se tɛ bɛɛ ye dugudenw b'u jigi sɛbɛ sira kelen mun na o de ye nɛgɛsira ye n'o ye araye kɔni sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara o araye fɛnɛ o tɛ ka kɛ dugudenw sago ye a ko mun ni mun de bɛ yen tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye karamɔgɔ daba tungara jamanadenw dabali banna a ko jamanadenw n'u kɔnɔtaw sigilen bɛ u nisɔndiyara nka nisɔndiya in kɔni karamɔgɔ daba tungara a bɛ ka kɛ ko wɛrɛ ye dɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye nisɔndiya mun ta k'u sɛgɛrɛ n'o ma laban a na ko ɲɔgɔnna ye wa ko Asimu k'a jilaja ka na ko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tungara min kɔni ye terrain kunkolo kura 3 ye Madina y'a yira k'a fɔ k'olu kan ka na an ka jamana in kɔnɔ ka bɔ irisiw fɛ yen o ko bɛ lahila jumɛn na o mana fɔlɔ dɛ a ko terrain kɔrɔ minnu bɛ yen ni kura dun mana kɔrɔlen ninnu olu tɛ bila sira kan karamɔgɔ daba tungara ni ka taamaw kɛ ka ɲɛsin o ma a k'o fana ntanya bɛɛ min kɔni ye dugudenw ye sɛ o kɛmɛ ka minɛnw labɛn k'u sigi ni ka kurun k'a makɔnɔ kurun ti na u ka taama ti kɛ u fɔra u jigi kɔ min kɔni Madina ye karamɔgɔ daba tungara welewele kan de bɛ ɲɛsin a ma min kɔni ye Kayikaw fɛ o tuma ko kurun ko bɛ lahila jumɛn na u ka terrain ko bɛ wuli wa a tɛ wuli de misali mun taara ka dugudenw sɛgɛrɛ o de ye min ye ka birifini biri maaw ɲɛna wa karamɔgɔ daba tungara k'a jilaja ni terrain wulila k'a bɛna kɛ sababa min ye ni terrain wulila a bɛna kɛ tɔgɔ duman min ye k'a ɲɛsin Madina ma k'a ɲɛsin Asimi ma k'a ɲɛsin Mali ma ko dagusi ka bon kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Bala Sumayila Traoré ale ka sɛbɛnni don wajibate n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon wajibate i k'a dɔn ni Ala farala maa ka i kisi mango wajibate i k'a dɔn Cheikh Umaru Yatasa ye Cheikh Umaru Yatasa ye i k'a dɔn Faruku Yatasa ye den don ka bɔ Misira ka den don n y'a dɔn i ko n tɛgɛ ci wajibate i k'a dɔn Ala ye kamalen bɔ koyi nin nafolotigi ba in nin baana ba in station Somaya o tigi de don wajibate i k'a dɔn Bamakɔ yɔrɔ ka dɔgɔ min ye essence feere yɔrɔ ye min n'a taabolo yɔrɔ min o duguba ka dɔgɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ Somaya fu tɛ yɔrɔ min na sɔmin gele don k'a fɔ baana ba don nafolotigi ba don wajibate i k'a dɔn Ala farala ka n'o tɛ a tun bɛ ɲini ka to 5 naare jukɔrɔji la ntɛnɛn don octobre kalo tile 31 wajibate k'a dɔn ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Moti ma a ka kɔlɛ fankelen bɛ Moti wajibate a n'a kɛ dankɔrɔba kɔni dara Solosala la awɔ i k'a dɔn Moti jamana na wajibate kuma min awɔ n'a bɛ Moti dɔw ko a bɔtɔ misiri kɔnɔ dɔw kɔni ko a yɛrɛ ka soda la wajibate k'a dɔn Bamanji a bɔ cɛ dama dɔ olu sina ka na karaw k'a la ten garaw wajibate ka sin k'a minɛ ka tunu n'a ye i ko tobi na nugu la sabarikalo ko kuma in kɔni wɔlɔladen Bamakɔ fa bɛɛ Mali fa bɛɛ kunnafoni nana jɛnsɛ i k'a dɔn hadamaden girinna maanifin ja tigɛra fo k'a fɔ k'a to ten nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na duguba kɔnɔ Moti i k'a dɔn ayiwa min ye Somaya fu tigi ye a yɛrɛ ka so ni gouverneur ka so man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ danganda la wajibate i k'a dɔn Cheikh Umaru Yatasa ye kuma min ayiwa jɔlen bɛ a ka du yɛrɛ de da la dɛ sɛbɛnnikɛla y'a fɔ cogo min na dɔw ko fitiri magwɛn dɔw ko k'a ye fitiri sali kuma
tuma min n'a bɔra a bɛ don a ka so sɛbɛnnikɛla ko in kɛra o furanjɛ de la a ko Wajibate k'a dɔn ayiwa min kɔni ye tile yɛrɛ mɔmɛ bɛɛ ye minnu bɛ kɔlɔsili kɛ o ye pick-up dɔ ye a kɔni bɛ taa ka segin la da in ani dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ taa a bɛ na dɔw kɔni ko olu y'o kɔlɔsi o pick-up kelen dɛ Wajibate k'a dɔn bamaji ninnu de nana minɛ ka sin ka don n'a ye mobili kɔnɔ ka tunu tɛ pelenketew ani cɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw ko k'a ka garde corps don dɔw kɔni ko ayiwa maa wɛrɛ gansan don Wajibate i k'a dɔn bamaji ninnu sina ka kisɛ kɛ ayiwa cɛ min b'a nɔfɛ o sen la k'o jogi k'o da kuma nana wɔyɔ fa bɛɛ lajɛlen na kuma wɔyɔ Wajibate o yɔrɔ bɛɛ gouverneur ka garde corps minnu bɛ yen ani sɔrɔdasi minnu bɛ lakana na olu nana wuli Wajibate k'a dɔn Moti fa bɛɛ lajɛlen bɔdaw ni dondaw la Wajibate ka fa bɛɛ lajɛlen larwe ɲɛ ma se ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa mɔgɔw kɔni kamana ganna sa bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye kumana sa ayiwa min ni min tɛ kelen ye n'o tɛ Sɛkumaru Yatasa yɛrɛ i k'a dɔn a b'i ka san fila bɔ Moti jamana kɔnɔ a kun ye yen bila sa ka n'i daga Bamakɔ Wajibate a kelen don ye koyi Moti nafolotigi fɛn o fɛn bɛ yen sera a yɛrɛ kama sabula bingani ani nafolotigiw minɛni Wajibate k'a dɔn nin ye kuma bɛɛ ni hakili b'a la u ka waritigiba dɔ bɛ yen Fatɔma do a fiyɛ la o taara k'a bɛ taa Fatɔma sugu jɔ Wajibate Moti ni Fatɔma ni ɲɔgɔn cɛ u y'o fana dɛrɛ ka tunu n'o ye sɛbɛnnikɛla k'o de kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye nafolotigi caman ye u k'u yɔrɔ janya Moti la ani maa minnu bɛ yen n'u dɔnnen don caman ye yɔrɔ janya Moti la sɛbɛnnikɛla ko awa kana tigilamɔgɔw kɔni y'a jira sa Wajibate nin ye ko de min daminɛna n'u ma wuli ka jɔ boloda joona ka dugu lakana ka maanifin n'a bolofɛn lakana Wajibate Moti ye dugu barikama ye dugu yeelema don a kana taa kɛ sababu ye jatigɛ yɛrɛ bolo kan i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka boli ka bɔ Moti sɛbɛnnikɛla ko kunnafoniw kɔni y'a jira min kɔni Sɛkumaru Yatasa ye kamalen min n'i nana san tan bolo kama i ti to a la bada i sa kɔnɔndɔ Wajibate k'a bilala koyi a bilala Sɛkumaru Yatasa ye k'a bilala maa caman kɔni y'o kunnafoni di k'u y'a ye a ka denbaya la ayiwa tile fila in na a minɛnen yɛrɛ kɔ dɛ tile kelen dama i k'a dɔn a bilala a bilala cogo di Bamanjuw y'a bila jumɛn in na Bamanjuw de kun don wa maa caman kɔni ka fɔla ninnu ye bandiw de ye minnu kɔni taara minɛ bandibaw don Wajibate nka janfaba de bɛ nin ko in kɔnɔ sabula k'a dɔn tigitigi Sɛkumaru Yatasa ye bɛ nin yɔrɔ in na a bɔtɔ filɛ nin yɔrɔ la a bɛ taa nin yɔrɔ la walima a bɔra Bamakɔ ka na Moti Wajibate i b'a sɔrɔ kunnafoni kɔni bɔra dɔ de fɛ min kɔni bilalen bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ walima a yɛrɛ masurunama dɔ o de kɛra sababu ka kunnafoni di nin kɔni ye jɛrɛjɛkulujuguba de ye minnu kɔni ayiwa Sɛkumaru Yatasa u y'a minɛ kun min na a bilala kun min na nin si ma fɔ fɔlɔ nka an bɛ don min na ko bi min ka gɛlɛ o de y'a ni kisilen n'a ni kisira ka ban tabarikala Wajibate n'i y'a dan ne ma a kana si Moti dɛ wa hali mobili a kana a ka avion de ɲini a kana avion na a ka yen to yen pewu nin waati in na a ka yen to yen nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnnikɛla n'o ye Jakari Ja Sanogo karamɔgɔ Daba Tunkara a ko esige min ye an ka dugu sugu ye karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi sɔngɔ kelen ma fɔ sannikɛlaw ye sɛbɛnnikɛlaw ko diɲɛ ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na a ko min ye Mali sugu ko ye karamɔgɔ Daba Tunkara feerefɛn kelen sɔngɔ 4 sɔngɔ 5 a ko an m'an komi an m'an jami a fɔ n ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara minisiri minnu sigilen bɛ a ko dɔw bɛ baara la dɔw b'u nakun dɔn nka dɔw da bɛ sunɔgɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara dɔw yɛrɛ mago tɛ dugudenw na a ko n'i ye an ka usine ko ka taa bila ayiwa hakɛti fɛ ayi naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye an ka jako ani usine minisiri ye karamɔgɔ Daba Tunkara i ko ale ma dɛsɛ de sabu n'i y'a ka kɛwalew lajɛ n'i ye dugu yɛrɛ taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a fɔ ko minisiri tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ale ye fɛsɛfɛsɛli kɛ jɔafiyɛw la a ko i bɛ bɔ ga kelen kɔrɔ min ka taa ga wɛrɛ kɔrɔ min ye feerefɛn kelenw ye sɔngɔ caman caman de b'u la ale yɛrɛ bɛ ka ɲininkali de kɛ a bɛ jamana kelen kɔnɔ wa a ko min ye feerefɛn jamana ɲɛmaaw de kan ka wuli k'u jɔ karamɔgɔ Daba Tunkara sabu min kɔni ye baton kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ɲɛma fila tɛ a ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaaw bɛ fɛn minnu fɔ télévision na ka taa bila sɛbɛnfura kɔnɔnaw la karamɔgɔ Daba Tunkara k'a ni tiɲɛ de ka jan fo ka dama tɛmɛ a ko kuma minnu bɛ fɔ kuma ni cɛ ɲumanw don ko tiɲɛ t'a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ i bɛ bɔ butigi dɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara min ye sukaro kilo 1 bɛ ka feere darasi 120 i b'i kɔ yɛlɛma mètre 100 i bɛ taa butigi wɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ 160 a ko bɛ se ka kɛ cogo di minisiri bɛ yen a ka cakɛdaw bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara
tungora fanga b'a bolo a ka se ka wuli ka jɔ kɛ kuma minnu fɔra dugudenw fɛ karamɔgɔ daba tungora o bɛɛ lajɛlen dɔɔnin bɛɛ nka hali bi ko mun de bɛ min tɛ tiɲɛ tɛ fɔ dugudenw ye sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye malo ye karamɔgɔ daba tungora o fana ye n tɛ san sɔngɔ b'o kan bi a ko fantani kɔni ta kɛn bɛ kɔngɔ mun ye bi karamɔgɔ daba tungora min ye tulu ka taa bila nɔnɔw la a ko nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ sɔngɔ sugu bɛɛ ye bi i b'a fɔ ko mali tɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila maa min kɔrɔ o de ye minisiri ye karamɔgɔ daba tungora n'o ye usine ko ka taa bila jago ko minisiri la a na kɛ n'ale kɛn bɛ k'a sen n'a tigɛ ko ni k'a sigi k'a dabɔ nin ko in na k'a bɔ a kungo la a ko min kɔni sɔrɔ ko ye an ka jamana kɔnɔ mali ye jamana ye ko a ji tɛ jamana min na karamɔgɔ daba tungora an ka dunfɛn caman bɛ yen olu bɛ bɔ jamana kɔfɛ ka na nka n'i y'a la jamana yɛrɛ ɲɛmaaw kɛn bɛ ka tɔrɔmɔɲɔgɔn min bi u ye n'o ye exonération ye karamɔgɔ daba tungora ko nɔ ka ɲi ka ye dugudenw kan o nɔ ka ɲi ka ye sanni feere kɔnɔna la ka hali bi i b'a fɔ ko fɛn ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko maaw ko k'u kamana gɔnnaw ma fɛn kɔni don maaw ko k'u dabali banna min kɔni kulekan ye o de bɛ ka taa bi ne ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ jan ko min ye président Asimi Goïta ye ni ministre kɔni tɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka kuma tɛ sa sabu ko dɔ kɛra digikɛma na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ Jakarija Sanogo ale ka sɛbɛnni don Bojibate a ka di n'a date bila diɲɛ nɛgɛtɛnɛ kɔ fiyewu n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛn fura in bi ko m'a bila bɔli la siɲɛ 50,000 ani 772 Bojibate k'a dɔn bi ko m'u bila sɛbɛnnin na n'u nɔngɔ tɛ ne ka kari maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Bilali Sidibe Musa ko n'a jara a na se fila Bojibate k'a dɔn tile fila in na a wa kunnafoni dɔw bara ka cari Bojibate hadamaden dabali bannen don maa tɛ ka da la k'a fɔ nin silamɛ jamana ba in min ye Mali ye diinɛ jamana ba in min ye Mali ye Bojibate i k'a dɔn k'a fɔ i na maa sɔrɔ maa min kɔni bɛ min bɛ se ka dangari kɛ silamɛya la n tɛ silamɛ o ye tiɲɛ ye nka ka dangari kɛ silamɛya la Bojibate ka kuma fɔ min yɛrɛ bɛ taa se fo kira ma min bɛ taa se Ala yɛrɛ ma Bojibate a ko i k'a dɔn nin ye kawale min n'a ye hadamaden kamana gan Musa Bilali Sidibe ko Bojibate a ko i k'a dɔn wuli ka jɔ bolo kan jɛrɛjɛkulu kura dɔ fana bɛ Bojibate i k'a dɔn olu fana y'u damata maa ye Bojibate i k'a dɔn minnu kɛlen bɛ ka wa diinɛ dɔ sigi sen kan u ko min ma ko secte kamit Bojibate i k'a dɔn ɲɛmaa dɔ b'u la sɛbɛnnikɛla don maa kalannenba u k'a ma ko Dunbi Fakoli Dunba Fakoli i k'a dɔn dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da ale kɔni minɛna bi a bɛ garde à vue la Bojibate sabula ninnu ka ni ayiwa fara ɲɔgɔn kan a n'u ka wuli ka jɔ kura a k'u ɲɛ jumɛn ye Bojibate k'a dɔn kokɔrɔw ni laadakɔrɔw an bɛnbakɛw kun bɛ diinɛ min kɛ Bojibate olu b'a fɛ k'o de don bala u tɛ silamɛ ye u tɛ kerecɛn ye Bojibate k'a dɔn olu tɛ foyi la fo kɔrɔlen Bojibate kɔrɔlen dun ye jumɛn ye i k'a dɔn a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye nin sɛbɛnnikɛla maa kalannenba dɔ Dunbi Fakoli a delila ka bataku sɛbɛn Bojibate a delila ka video yɛrɛ kɛ video minnu kɔni bɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen de lagosi Bojibate i k'a dɔn fo kokɔrɔw sabula min ni min kɛra tile fila in na Bojibate kamalen dɔ nana bɔ ka video kɛ Bojibate k'a dɔn hali kuma in lakali a bɛ maa siran Bojibate sabula kuranɛ a y'o lakari min ye Ciba Mahamadu ye k'o lakari a ma daw ma koyi kuranɛ fara Ciba ka taa bila Ala yɛrɛ ka danganiya kɔnɔ fo alikaba a ye dangari kɛ nin bɛɛ lajɛlen la kuma purugotolenw ani kuma juguw la sɛtanɛ kumaw Bojibate sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ a yɛrɛ bɔra fo k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ sɛbɛnnikɛla ko maa dɔw kɔni bɛ jamana kɔnɔ minnu b'a dɔn kuma in fɔ min ye jamana faamaw ye diinɛ ɲɛmaaw Bojibate k'a dɔn silamɛtɔnw bɛɛ lajɛlen de bɔra sa bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ko ninnu kɛlen don ka da dalu jumɛn in kan o dun y'a sɔrɔ min ye Dunbi Fakoli ye Bojibate sɔmin kɛra k'a fɔ jɛkulu in yɛrɛ de b'ale yɛrɛ to a la koyi u ko min ma ko secte kamiti Bojibate a ka fɔ k'a dɔn kɔrɔlen tigiw don an ka segin an ka diinɛ kɔrɔ la tuma min silamɛya ni kerecɛnya mana an ka maakɔrɔw kun bɛ min ni min kɛ Bojibate u b'a fɛ ka segin o de la n'i ma ɲɛ i b'o kɛ Bojibate i ka ko kɛ i k'i da de nka diinɛ wɛrɛ nani ni jango silamɛya a ko nin ye balawu n'u bɔlen sabula kamalen bɛ kuma minnu fɔ sɛtanɛ kuma don k'a fɔ ni jamana min cogo dɔn diinɛ ko kɛlɛ bɛna wuli min ye silamɛ diinɛ ni diinɛ wɛrɛw bɛna kari ɲɔgɔn na Bojibate Ala m'an kisira ninnu ye
balawu kumaw de a ko an bɛ don min na ko bi ko in kɔni jubɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a kana tigilamaw taara a sɛbɛnnikɛla in kɔni minɛ min ye Dunbi Fakoli a bi bolo la o kamalen dɔ min bɛ yen n'a tɔ ye ko Mahamadu Danbɛlɛ n'ale de ye nani kɛ Jabate a kɔni bɛra ka ɲini faamaw fɛ fa bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko a Seyidu Usumani Madani Serifa Hayidara ko conseil président Jabate k'a dɔn ale yɛrɛ bɔra ka kuma a kɔni y'a jira k'a fɔ yanni juma cɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ kamalen ka se ka minɛ cogo min na kiiritigɛlaw bolo maa si kan'a fɔ k'i bɛ juru sara kɛ maa si kan'a fɔ k'i bɛ taa ko kɛ ko min n'a ni sariya tɛ taa an k'an sigi ka sariyatigiw lajɛ an ka sigi an ka to sariyatigiw kɔfɛ sariyatigiw ka kamalen minɛ k'a ɲininka a dalakan na a ko n'o kɛra o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to ayiwa basigi ani hakilisigi bina Jabate dɔw y'a jira kamalen min ye nin kɛ dɔw ko k'a tɛ Mali yɛrɛ la k'a bɛ Afrique centrale dɔw ko k'a bɛ Mali yɛrɛ la coyi wa a bɛ Bamakɔ de sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ɲinibaa kɔni jalen don fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ ɲinibaa ye Jabate nin kuma in kelen bɛ ka dugu labɔ bi i k'a dɔn i mana t'u ka kunnafoni di siraw kan Jabate o falen don a kuma na fantan naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'an bɔ a bɔdɔ ɲuman fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ te min an bɛ te min kɛ o tɛ diyagoya ye Zara Jabate bala cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tungura joona ne bɛ tigɛ don info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Abdulaye Ouattara ko Abdulaye Ouattara ko karamɔgɔ de b'a tungura an ka taa EDMSA la min ye jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ n'o ye association des volontaires ye karamɔgɔ de b'a tungura an ka tɔn sigi tɔn min b'a to an ka ɲɔgɔn dɔn an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na janko ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko association in karamɔgɔ de b'a tungura jɔkun tɛmɛnen u ye lajɛ belebeleba kɛ lajɛ in a kɛra école publique dɔ la min ye commune 1 na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ni ka taa biro sigi kɛ biro sigi karamɔgɔ daba tungara min ye maa 58 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ biro la biro min ɲɛmaya taara ka di Amadu Jajɛ Hayidara ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ni association in EDMSA la a bɛ mun de ko fɔ a ko maa minnu bɛ karamɔgɔ daba tungara baara dɔnniya b'u la u jɔyɔrɔ ka bon min ye EDMSA kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tungara janko u bɛ se ka ta cogo min na baara la u ka hakilinaw bɛ se ka ta cogo min na karamɔgɔ daba tungara u ka ɲɔgɔn dɔn n'u ye ɲɔgɔn dɔn u ka jɛ u ka kɛ tɔn ye janko u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na a ko jɛrɛjɛkulu sigi cogo filɛ nin ye a ko n'i y'a lajɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ u bɛ an ka jamana marabolo caman na karamɔgɔ daba tungara min ye ni lajɛ belebeleba ye maaw bɔra Kita min ye Kati ye ka taa bila Sikaso Kucala Nioro di Sahel la karamɔgɔ daba tungara jamakulu bɔra nin bɛɛ lajɛlen na ka na kɛ u ɲɛ n'u tulo ye sɛbɛnnikɛla ko a ko baara in ala ma gɛlɛya sabu min ye ɲɛmaa ye n'o ye Amadu Jajɛ Hayidara a ye a ka ŋaniya bɔ ka bin karamɔgɔ daba tungara ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ a ko laɲini min b'u bolo u ka kɛ don dɔ EDMSA baarakɛbaw ye min ye EDMSA o ka danaya ta ka da u kan karamɔgɔ daba tungara o kuma ko tɛ sabati abada f'u ka jɛ u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka bɛn ko la karamɔgɔ daba tungara min y'u ka hakilinaw ye o baaraw ka se ka bila sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye nin tɔn in ye karamɔgɔ daba tungara cɛ ni muso minnu b'a kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ EDMSA a ka baara tɛ se ka k'u kɔ abada min y'u ka jɔyɔrɔw ye karamɔgɔ daba tungara ɲinɛ kɛm'u ka hakilina minnu na min ye kɛrɛfɛden minnu bɛ karamɔgɔ daba tungara jango ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ta ka b'u kan o tuma min ye tɔn ye a sigikun bɛɛ lajɛlen filɛ o tuma min ye ɲɛmaw ye baara ka nɔgɔya kumaɲɔgɔnya ka nɔgɔyaw ni ɲɛmaw cɛ karamɔgɔ daba tungara danaya ka ta ka da maaw kan maa minnu bɛ n'olu bɛ taa kuma association tɔgɔ la o tuma min ye baara kɔni k'a sigikun ye nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko baara in maa kelen ko tɛ maa minnu bɔra marabolo kɔnɔ ka na ka fara Bamakɔkaw kan karamɔgɔ daba tungara ko sama-samani ma k'a la koyi u y'u wakili ta ka da maa min kan n'o ye Amadu Jajɛ Hayidara ye u y'a yira k'a fɔ u b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ se k'u ka hakilinaw baara kɛ karamɔgɔ daba tungara hakilina ni miirina min b'u bolo k'u bɛ se ka k'u tulo a n'u da ye k'a ɲɛsin ɲɛmaw ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bɔli don Jabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ wɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la revanche Jabate nin y'a bolo ko siɲɛ 228 ye ɲuman kɛba Jabate k'a dɔn ɲuman kɛba commune 1 Dumazana Jabate k'a dɔn ani foli ka kan Jakarija Jakite Jakarija Jakite a n'a jɛɲanw Jabate u farala ɲɔgɔn ka château d'eau min ye jibondo belebeleba den ye
bwajabate i k'a dɔn ka n'a di dumazana lɔkɔliso ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn maa min mana i sɔn ji la a y'i sɔn hadamadenya la a ko n'i ye hakilinaw ta k'a lajɔ min ye association cɛsiri tɔn n'o bɛ dumazana kofɔ bwajabate i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu don min faralen don ɲɔgɔn kan hakilina dɛmɛ ni ka ta ka dumazana n'a lamini sɛgɛrɛ bwajabate i k'a dɔn awɔ denmisɛnw don denmisɛn minnu don fana bwajabate u hakili bɛ sini na u hakili bɛ sini na bwajabate i k'a dɔn mouvement national des jeunes parti politique min bɛ n'u k'a ma ko yɛlɛma bwajabate i k'a dɔn o ɲɛma min ye commune 1 ye o de ye Jakarija Dumbiya ye Jakarija Jakite bwajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛnɛ lahulata in maa ma to ko a don dumazana sabula bwajabate k'a dɔn nin hakilina k'a sigi sen kan k'a wuli ka jɔ kɛ a nafolo kasabi ɲinini tiɲɛ don maa caman farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ ka jubaju ye awa Jakarija awa Jakite den ye denmisɛnnin don bwajabate k'a dɔn min n'a lamini bɛ jamaba de b'a kɔ commune 1 na parti politique min n'u k'a ma ko yɛlɛma bwajabate a bɛ wuli ka jɔ kɛ o parti politique kɔnɔ min ye dumazana ka dendo ka wolo ka mɔ dumazana Bamakɔ yan bwajabate k'a dɔn a y'a ka denmisɛnya ani kalanfɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɛ lɔkɔliso yɛrɛ min filɛ nin ye n'a a taara ni jibondo ye bwajabate i k'a dɔn o lɔkɔliso a kalanden fɔlɔfɔlɔ dɔ ye ayiwa Jakarijaw ye bwajabate ni ka laban ka taa kalan fana kɛ lycée min n'a bɛ dumazana lycée fili dabɔ a lɔkɔliden fɔlɔfɔlɔw ye Jakarijaw ye sɛbɛnnikɛla ko Jakarija i ɲɛ b'a la kunkolo bi k'a da la maa kalanenba bwajabate sabula san min a bi baagi kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali yɛrɛ kurukara bɛɛ ale de kɛra premier ye philosophie la bwajabate o kɛra sababu ye min kɔni ye dafakalaw ye o ka kɛ malamini ngɔnɛ i k'a dɔn o fana ye denmisɛn ye min n'a bɛ burusiw di o de nana burusi d'a ma a taara kalan kɛ Cuba dugu min n'o k'a ma ko Havane bwajabate i k'a dɔn Jakarija na furadama ka bɔ yen i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri sabula dɛmɛ ani yiriwa a y'o dɔnniyaw den ɲini bwajabate a bara k'a seko kɛ kosɛbɛ nka politiki baara commune 1 na bwajabate k'a dɔn a ye dako fana na sabula PRFM fasoko bwajabate k'a dɔn o tɔn a ye wulikajɔ kɔnɔ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko ni ka sɔrɔ ka laban awa parti politique min n'u k'a ma ko yɛlɛma sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la waati kɛra député voto dɔ kɛra jamana in kɔnɔ a ko kɛra mankanba ye Jakarija ninnu denmisɛn minnu don k'u ye san sɔrɔ kosɛbɛ a ko yɛrɛ labanna min na o dɔnnen don a ko n'a ta bɛɛ Jakarija ka wuli ka jɔ ni jateminɛ tabale gosira nin don awa i k'a dɔn dumazana nin ji bodonba in maa o maa n'a ye ji d'i ma a y'i sɔn adamadenya la kɛnɛ kan Yuba Sise i k'a dɔn o kun bi kɛnɛ kan o kun ye awa dugutigi ka ciden ye Yuba ko jɔn ala ale nisɔndiyalen don nin den min filɛ nin ye n'o ye awa Jakarija ye u den don a ye wuli ka jɔ kɛ o y'a ɲinini ye a wolola olu tɛgɛ kɔnɔ olu kabin'a ɲinini olu y'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ko dɔ kɛ bwajabate château don min sigilen filɛ nin ye dumazana lɔkɔliso la lɔkɔlidenw ni lɔkɔlikaramɔgɔw bwajabate k'a dɔn jiko dɛsɛ ani jiko gɛlɛya min kun b'o la bwajabate i k'a dɔn hami banna bi ala ni u yɛrɛ ka den sababu bwajabate k'a dɔn Korotumu Kulubali ale ye maire ka ciden ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan a ka nisɔndiya a ma dogo a y'a jira k'a fɔ Jakarija mairie yɛrɛ baarakɛla don o tɛmɛnen kɔfɛ denmisɛn min don a b'a tɛgɛ da yɔrɔ dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri dɛmɛ ni dɛmɛ tali awa ka sigi da sɛgɛrɛ olu dalen don a la lɔkɔlikaramɔgɔw ka ciden olu jɛra k'u ka kuma don min da o kɛra Sunbayila Tambura ye Sunbayila Tambura ale yɛrɛ ye awa l'école communautaire de Dumazana o directeur ye a ko jɔnko ala min kɔni ye jagi ye a nanen filɛ gɛlɛya min da ka bɔ olu da la n'o ye jiko ye n'olu k'u bi kuma u bi dɔ bɔ a baraji la bwajabate olu kun bɛ ɲani min kɛ jiko la lɔkɔlidenw ni lɔkɔlikaramɔgɔ dumazana bwajabate bi kɔni o kɛra sababa ye o kuma Jakarija Jakite ani foli ka kan ani tanuni ka kan a yɛrɛ a sɔrɔla ka kɔrɔfɔta kuma laban na bwajabate a ko nin tɛ foliko ye sabula yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman bwajabate a ko ale bi juru sara sabula n'i y'a mɛn ale Jakarija ale kala de daminɛ nin lɔkɔliso na dumazana lɔkɔliso a don lɔkɔliso in bi jɔ don min lɔkɔliden fɔlɔ minnu don a sɛbɛnna ka kalan
kala k'a kɔnɔ ale b'o la o tɛmɛnen kɔfɛ a directeur fɔlɔ a n'a lakɔli karamɔgɔ kɔrɔw Bɔjabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ ani bonyamasagi lycée Fili Dabo min fana b'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn o lycée in bannen san 1992 Bɔjabate k'a dɔn lakɔliden fɔlɔ minnu ye kalan kɛ lycée kɔnɔ kabini san 1996 ale fana a b'o fana na Bɔjabate n'o olu ye ɲumanda walima hakilina ɲumanda ka nin kalanbolo sɛgɛrɛ Bɔjabate u bɛ juru sara de sabula o kɛra sababu ye u ka kalan a kɛra sababu ye u ka dɔnniya caman sɔrɔ u bɛ jɔyɔrɔ la nin kalanso ninnu Jakarija Jakite a n'a jɛɲɔgɔnw Bɔjabate k'a dɔn commune 1 bɛɛ lajɛlen b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la revanche kɔnɔ a boluko 128 maa min y'a sɛbɛnza Bɔjabate i k'a dɔn o de ye ayiwa M Haidara karamɔgɔ de Batungara den ɲuman sɔrɔ o ye damu ye n den don e den ye joli Jaki kɛ n den don ka su ko ka dugu jɛ den ɲuman sɔrɔ ye damu ye Jaki an ka foli ani tan ni cɛsiri i k'a dɔn a bɛ ɲɛsin Jakarija ma denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ commune 1 na n'u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la waasa i k'a dɔn commune 1 ɲɛtaa ka sabati an ka foli b'u bɛɛ ye Bɔjabate waati dafara karamɔgɔ